Mais là, Kolo Euro de 10 600, 600, 600, 600, vous rivez n'est que 600, 600, ça y est, la fin de la 600, 600, 600, 600. Travail de droit de l'année, ni sauf les. Quand on ni sauti en plus lourde, ni sauti a dit travail sur de la sotan woro. Ni so sotan woro chi, ni a sotan woro chi nasi la kaba. Kolo, hein? Ni so beti kere, fla, kere. Donc Jafal mami. Allez les semaines mettez. Kele, fila, kere. Ni a achi tan sotan woro nasi boso a sotan woro nasi bo. Kana dogre ka be kuro kuru saba ni chele be. Ibe kuro kuru nani ni musol fana bi kano. Et t'avais fait dans les gars qui n'ont pas 600 wa. Et quand école qui a pas barati bruno. Il veut si la boa salon non. Il veut si la ma salon non. Il va faire qu'à boire salon à s'il là non. Il va qui il était les jeunes comment non. Il va qu'il était qu'à faire nos cafés d'autres non. Qu'à boda d'autres non. Et alors. On va faire qu'on a que 2000 na produit. A chamanya fait qu'on voulait qu'à bénir, ma qu'à bénir là, nyani ni a nyani ni fait d'autres là. On va pour ma qu'on a cheni fité nous qu'on a famille. Hôtel à kanyani ne. Na ma ka nyani na banque bo ka nyani. Soit fa ou ka nyani a kabla le ka nyani pour que aucun assez casque mogola. Et sa femme là, on les va que 2000 na produit ou kacha. Parce que mon a fait na ba so nyani. O lo ko so ngo dem ma sa ki to ide una. A ki da urudu na. Urudu na binya tika nyani ni a nyani abe kefe no. Ni le bani de na se ko bani yele la. De ni le bani balai bani la ni bani falai bani yele la. Parce que mon a binya tika do ka nyani ka soro ka fe do soro. E lu ki le ta kunu manuma ko ni nyenda. Sini le do be ko lu ta tuni ko la heji ka ko baba ni fon ko yi. Olo ko ka be boka lo ni mu damanga ta ake na ka bi na fe no yala. Imien me salon kono e kamene ngoro. Fondo per la ka yoro bali obili la urile ka ro bali. Iba fe ka bola. Ay hakatu jomayate. Obekere flana. Fauteuil le la fauteuil kono. Ça dit no per la ka josi fo bili la uri ka so la fauteuil josi fa ka bola. Jomayate ay hakatu. Ibei André mo mi rete lu kono. Pasati le kun bebe tie ko ka kun. Iba fe ka bola. Ni sebe ma makandu la sotan woro ake turabi ake tu koro kuru saba kan obe chei e ba ke koro kuru nani ka be muso yi ni lai farikan mais ni betu na lati écouter ke fin de soro e be fin de soro ka ke fin de koro akuru saba be chetai akuru nani be muso tai e be ni son chitan sotan woro ya sotan woro chi e ba kaka ka tobina mona e be to ka ni ko be ni ko ka nimi bilai chai poussé mais là obe ban e be ki retai chana maketan obe ban e be ki retai mais ni ko lami e problème il doit ka tirourun flan on a ke akoli tirourun flan on a il doit ka tirourun flan ke e be ku wala ko ya fini ka tuy a tirourun flan ko na ni c'est là ko ke ko fait même atreser ki be se ka commencer te bâcher mais bo ye ko tu ni ko ye ko tu na la sona inshallah au boda kala la ba dima e be se ka boni re nyanya ka fendo sur la kon inshallah ai fe fi che be na ke ala jabi do ala kan janai abuka ablay kay wuro di magana ko fa na donc maintenant o le be ni son nyame ni son o le be ci sotan woro ka ke kuru sabaka we so kuru nalika ala sana ala kama ni bola ni ke ni ti se ka se ba foko ni ra fo dim so wa se be ka jima ni ke ni lai farika mawrudin na funi bana ni sagali be ni sile be ba sa ka fo ka isra ka boni parce ala no boda ki ko o yi président jansa inshallah ku dai bela jan ma fifi na kala jabla kan jan ala kan jan inshallah assalamu alaikum ba